Auni yang ma bi amina Zarafa ka Tisane konoman de wuli. A wuli cogo ɲuman amina o de yira o la fɛn caman de farale do ɲɔgɔn kan. Tisane kɔnɔma in na fɛn caman de farale do ɲɔgɔn kan. Fɛn dɔw b'a la aw yɛrɛ bɛ fɛn minnu dɔn ka ban. I n'a fɔ kafumariyamu ani yiri caman wɛrɛw. An b'a sanango, an mana n'a sanango sisan an b'a kɛ da la k'a tobi miniti 15 bɔɲango. Tisane kɔnɔman b'an dɛmɛ ɲana an ka jigini waati cɛ. Wa n'an jigina fana kuma dɔw la sugunɛ buruburu ni bila bɛ muso dɔw sɔrɔ a ka ɲi n'o fana ma. Wa a k'a dɔn k'a fɔ ko Tisane kɔnɔman k'a bɛ min kalo 8 dɔrɔn de la. Yani kalo 8 cɛ a kana min dɛ sabula a ka fari tin fana ma kosɛbɛ. O de y'a to an b'a fɔ k'a da ka Zarafa ka Tisane kɔnɔman tant que n'i ma don kalo 8 kɔnɔna na ayi e kana min fɔlɔ a ma ɲi ma o waati a to i ka don kalo 8 kɔnɔ ba. Wa hali n'i jigina i bɛ se ka continuer k'a min sabula nɔgɔjugu minnu bɛ to an kɔnɔna na a b'olu bɛɛ yɛrɛkɛ. 600 don a ye wele kɛ.